Shirifla Jabani Flebo, au minte sikaute yine Sibiru Sibirika wa jamunga mandi fle mimi wele na kana jeunesse développement awa kala matu bina dogokun dogokun be wele bla en chifignon doma min konnana ani obeje e ka kuma aka carrière musicale walna aka bara hukmu re mi krengen la ni kera bula barakela walma ikera kenre barakela ikera dum dalai a sugu na manye ka fuye chifina kay ni be abaro baralambi wele ibina nga kene kan ki ininga ki don iduna bare na chugu jumena bara kanuna na chugu jumena aywa iribe bara mina bibina ibisika munde fo anafaw kan ani yegela jumen sorala ode kadra konana seku ani dongo hukum konana yin wole bla anga mabadoma bibina fana kera sababu chama ye shia doma shiaw udoni no kosobe mali jamana kononga ale sababu la dungulida hukum konana machama ye shia in don kosobe ni amba ale wole ko Youssouf Tapou. Salam alaikum. Kodi bastila. Maroka fo en bénédiction d'aller no bi nga ndisuna belebele ba obe jonjombulo obe mopti kadumbulo kenyeni ala numbuzo kadum sabla niame ko Youssouf Tapou ibora numbuzo kadum na niame ko Youssouf Tapou ibora mopti de la ambe mopti ka dem bela jelen fo bi kelen tola ka kla ka fiena kiki i bismillah anga kene kono ni o jeunesse et développement et salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ina na wali jabi ajama e kosobe mado ka fo ede Youssouf Tapou nga jamkan konna mi Eric kelen bonyonko aminika nobla dumon chaman na me ikira nobla minun kira sawiye ye fen chaman soro nango uma anga babu ambo wele bini oyi à la rencontre d'une vitrine de la culture bozo ni oyi ma min kera sabuye ka bozo shia ka alla kodo dongli da sera fe aywa o de kadra konana ayi wele ibina kuma fe bozo are muye ibe dongli da kan jumen la nga yana nga tanye folo ambe afanga technicien yana ni oyi Adama Salia Koulibaly le réalisateur très fort amba fana kanga nobla folo la me na ukala ambo la me juste après amenyon sur le plateau quand ka soroka terminer babu toy angatana Adama Salia Koulibaly angama aliba maliyenye jibo angama aliba maliyenye ngapa mali enye jibo mali ba suda mali de uyama mali pankati kame mali enye mali kono de mizen mali enye jibo mali ba mali kono do ni bau mali enye jibo mali ba mali kono mazake mali enye jibo mali ba mali mbika asila adumbi nyana mali ba anga pala mali ni yode nyaki mali ba ala nyapa asodumani mali ni nyaji manga mali ba mali kono senegelo mali nyaji ba mali ba mali kono muningelo mali jibo mali ba mali kono bangana mali jibo mali ba mali kono jago kelo mali jibo mali ba tuba bubula nyabola manga mali ni ndu kolofe mali ba arabu de nyabola manga mali ni ndu kolofe mali ba wali yu chamandalame malimi ndu kolola madiba alam fa asod mani yode nyeji maliba maliyenye jibo kuru kan fuga kera uvanga malimi ikorana alam ne fa asoduma ni yode nyeji
Madiba Malienya Sinangu ya dugu malini Niyode nyeji Madida Malienya Malimbika asila Adumbi nyana Madiba Malienya Palma ya dugu malini Niyode nyeji Madiba Malienya Alamba asoda tisiga uniriwa Madiba Malienya Anga miranda beulanga maliba ikonaya Madiba Malienya Alamba fa asoda adamete tulone Madiba Malienya Anga fola mabauyo oluye baroke Madiba Malienya oluye enike masonga atinga Madiba Malienya Malikono doni mau kono bi ikumo ye Madiba Malienya Malikono demi so Yusufi bi ikumo ye Madiba Malienya Malikono maza kau Yusufi bi ikumo aufe Madiba Malienya Anga kor aside nijiye bambanye Madiba Anga nanege wari baka pasani ifere juma Madiba Anga nanege togo ifere Merci. Maliba. Très bien. Isu tabanga tere ba fuigu. Ave fendo kenela kabako. Dongli me fendo kenela kabako. Dongli me fendo de qui la kabakodu. Nga justement on aura l'occasion d'écouter et puis qui il a mais Dongli koraimi ibeka da kamina kunjume iblaka Dongli na mbalo Dongli titri ko Mali ba c'est ça ye jamana ya jansani donc dumambai Yusuf Tapo ibisemla ko croix nga kenekan Ajaranya anga no bla folo ayo la mesisan ni okun Malibaye alors yana nga tayro jan folo Yusuf Tapo ibise ka mune fo Yusuf Tapo ere join Yusuf Tapo borami aduna donc dara chogo jumena sia jumene do alhamdulillahi rabbil alamin ndi ala fo ka barkana ala de kunun teme kanani biye sini fena be ala ne c'est clair et net ba ala dili sini yoko nyuma be ala ne bur ala ka ndo gana sira be ya rabbi amin rabbi ne Yusuf Tapo e ne somono de ne bodugu ye sauna e sauna moptimara ne insigilembe mopti era de la mopti quartier de be ko Komogel 2 awo ansigilembe ram no bawe ko mopti hinde ne be boy nyanga nyana makon beleje lenke o nyi somono e bete somono donte o bafo ambema ko bozo bozo ni somono tekele o tekele uga baraw dans tiège mais dans frage mais bouché bon ni ngomba fi sab ko na fo ni ngo fla ani jogara me ibe ulu kacho ya udon ko ni fla ni jogara me ba do te kalte kele be u kon bebe fla kan de fo be wala boso ni somono be comme o chugo ya famia suna be shakili abebe nyonga kame fana ambebe nyonga kame abebe jega moy ne fana ke ambebe jega moy ne fana ke d'accord awo très bien et nous bozo o fana yi mupti kayro do di mupti numboso dugu de mupti boso dugu koraba do de numboso awo d'accord nanga mabado mais ni bora mupti ile teme aw nga dugu la folo ka soro ka ta numboso awo ne ma liga ta numboso nga numboso ka do mbala ka fo kone ka ta buye awo ni ala sonama occasion mena ambeta ala ko don yira kenan ambu ko nyama bafuni o Mamadou Farouta ya lere timnan kadi kosobe akula kosobe abe 22 septembre nyana Mali barawki ne retara ka ta nyana ma sandola amba fo ka timnan de la ka fasu kanu fana la wallahi d'accord chedo très bien ayo o be famo alors Yusuf Tapo nam ikuki I mona mopti ville rekono Komogel 2 awo aywa ka do dongoli dala Bamako beyi don Mali beyi don kaba mais mbado yani kase Bamako di iye dongoli da damine wa walma kadini be mopti e di dongoli da damine depuis ne ka dogo be dongoli da
adama den kelen bɛ ni diɲɛ ko de don dɔnkilida yɛrɛ de kɛra ne ni diɲɛ ko ye ne bɛ dɔnkilida ne bi ne diɲɛ fɛn o fɛn o b'a sɔrɔ ne bɛ dɔnkilida donc y'a fɔ e ma baara fila kɛ hali mɔni i ma kɛ ne ye mɔnikɛla de ye n ka ɲɛnamaya bɛɛ n bɛ mɔni de kɛ ne yɛrɛ bɔra mɔni na est-ce que ɲinan t'a san 3 de ye awɔ kana don dɔnkilida la ne ka ɲɛnamaya bɛɛ n bɛ mɔni de kɛ mais dɔnkilida ye ni jarabi de ye n bɛ dɔnkili da quoi mais ka kɛ dɔnkilidala ye diɲɛ bɛɛ kan dɔn o de ma kɛ waati jan ye o daminɛna an kɔrɔ yan dɔrɔn san 2 ɲɔgɔnna voilà mɔgɔ y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la karisa a bɛ se dɔnkilida la o bɛ n pousser karisa taa dɔnkilida bon ne tɛ ka sɔn ani a parents ka ko ɲɛ justement an b'a mɛn kosɛbɛ culture la ni o ye seko ni dɔnko ta fanfɛla ye ko bozow sɔngɔnɔw nka en réalité bon moi personnellement c'est ma première fois ka bozo mopti ka ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la bozodenw ka don dɔnkilida la fo ka sanga sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ fo maaw bɛ i ka dɔnkili kɛ téléphone kɔnɔ ka kɛ sonnerie c'est ma première fois aujourd'hui n b'a dɔn hali n'a sɔrɔ e ma kɛ maa fɔlɔ ye ka dɔnkili da bozokan na nka n bɛ se k'a fɔ n ka hakili la e de kɛra maa fɔlɔ ye bozow la min bilala min dɔnna kosɛbɛ dɔnkilida ta fanfɛla la ni maaw kɛra fɛ ayiwa n b'a dɔn o fana ma nɔgɔn kosɛbɛ ayiwa o daminɛw kɛra cogo jumɛn na i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la est-ce que i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a daminɛw la wa a kɔni diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la dɔnkilidala baden de kɔnna ne ɲɛ bosow la Jackson kun bɛ yen Mamu Kɔnɛkɛw ale ye ŋɔmika ye mais a kun sigilen bɛ kɔn na n ma d'a la ni bosow b'a ɲɔgɔn dɔnkilidala sɔrɔ a bɛ hali bi a tɛ yen bilen Ala ka hinɛ la amina yarabi komi bosoya kɛra fɛn dɔ de ye komi dɔnkilida in man di bosow ye baara de ka d'u ye bozo voilà mɔni de ka d'u ye ni i ye dɔnkili da dɔrɔn u b'a fɔ ko e kɛra mɔgɔ langolo ye o t'u ka culture la quoi a tɛ yen ni e kɔni ye dɔnkili da dɔrɔn u bɛ e kɔni minɛ ni mɔgɔ langolon de ye u bɛ e kɔni bɔ u ka jate la pewu u b'i lagosi ka i ka fɛn bɛɛ tiɲɛ i bolo nka e ka baara in na o ɲɔgɔnna kɛr'i la wa a baden nka i jija de ne ye n jija de parce que ni ala y'i den kɛ namara ye a ko i k'a jɛ sa o cɛ n y'a dɔn alayi ni n ma taa ɲini n m'a kalan ala de y'a don i kan ala de y'a don ni ala ye min don i la ni e ko o ti kɛ i b'a dɔn baara don dɛ bon fɛn bɛɛ fɔra n ma fɛn bɛɛ dara n kan ala bon n kɔni y'a ta ni ala ye n ye n cɛsiri a fɛ d'accord awɔ n b'a nɔfɛ ka taa très bien ala ka a tɔ nɔgɔya hali bi amina yarabi donc i ko ko kabini fitini bɛ dɔnkili da je crois que i bɔra Mopti ka na Bamako yan nɔ n b'a dɔn k'a fɔ waati dɔ tun ka gɛlɛn kosɛbɛ cɛmancɛ yan fan na ni o ye banbagatu ka wuli ka jɔ ye k'a ɲɛsin Mopti mara ma jate n b'a dɔn bozow yɛrɛ caman sɛgɛnna ko la sabula aw tun tɛ ka se ka mɔni kɛ aw tun tɛ ka se ka ci kɛ bilen yala o kun de y'a kɛ ni e bɔra yen nɔ ka na Bamako yan ka na dɔnkilida ɲɛɲini wa ayi n bɛ Mopti ye n ye dɔnkilida in daminɛ pour que n ka se ka baara ɲɛnaman kɛ mɔgɔw bɛ baara min aperçu n bɛ to ka na Bamako d'accord n bɛ na n bɛ n ka studio kɛ ka segin ka taa n ka baaraw la bon n y'a ye n ka baara diyara mɔgɔw ye waati bɛɛ u bɛ n wele Bamako yan karisa ni événement bɛ karisa ni baara bɛ karisa ni baara bɛ waati bɛɛ n bɛ taa n bɛ segin tuma dɔ n bɛ taa n bɛ su kelen kɛ dɔrɔn n bɛ segin tuma dɔ n bɛ taa su fila n bɛ segin tuma dɔ une semaine n bɛ segin bon o taa ne ka segin dɛ o de y'a to ne kɛra yan sigibaga ye n ma sigi yan fɔlɔ dɛ parce que muso tɛ n fɛ yan den tɛ n fɛ yan n ba tɛ yan n fa tɛ yan n kɔrɔ tɛ yan n dɔgɔ tɛ yan i kelen de bɛ yan n kelen de bɛ yan ne ni n ka kalanden donc i bɛ cɛganaya la n bɛ cɛganaya nka muso kɔni b'i bolo
muso bɛ den b'i bolo den bɛ n bolo d'accord n y'a fɔ n bɛ na n bɛ segin de n ma sigi Bamakɔ fɔlɔ dɛ nka Bamakɔ sigi diyara i la n bɛ se k'a fɔ dɔɔni bon hali ma sigi fɔlɔ nka n bɛ se k'a fɔ i ka baara kɔnɔna na Bamakɔ sigi b'a la ka diya i la Bamakɔ bi ka n sama parce que i ye sababu ɲuman caman sɔrɔ bon n ye sababu caman sɔrɔ d'accord an da bɛna se o bɛɛ ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɔra ka dɔnkili min na mais sa ni o ye Maliba ye Maliba in n b'a dɔn k'a fɔ maa caman ye Mali fasa da kosɛbɛ nka i ye Mali da kan jumɛn de la parce que tantôt i n'i y'a lamɛn bamanankan tɛ mais je ne sais pas bozokan de don wa walima i bɛ k'a ɲagami de ma foyi ɲagami a la n y'a da bamanankan yɛrɛ de la bamanankan de don awɔ komi boso ka bamanankan tɛ se ka diya i n'a fɔ bamananw ta cogo mais i bɛ ka mun de fɔ a kɔnɔ ne ko de n ko anw ka Maliba Mali ye ɲɛji bɔ Mali kasira Mali in bɛ kasi la a ko a denw bɛ ɲɔgɔn na mun de y'i bila k'a da parce que n ɲɛ de y'a ye Mali b'i ka kasi ko a denw bɛ ɲɔgɔn na awɔ nka est ce que dɔnkili in dali kɔfɛ i ye walimadɔ dɔ sɔrɔ a la wa yala jamana ɲɛmaaw ye fɛn dɔ k'i a dali la wa u ye n kanu a kɔnɔ n bɛ se k'o de fɔ i ye a la u ye n kanu awɔ ministère de la culture ministère de la culture k'a fɔ u ye bonya dɔ kɛ n ɲɛ n ka dɔnkili in kama u ye n kanu dɔnkili kɛra sababu ye ka sababu ɲuman caman fana s'i ma a ye ne n'u ɲɛ yira très bien merci beaucoup Chérif Fila Jabaranin kan je sais que aw minnu sɔgɔlen b'an na aw ma fili fiyewu aw b'a la k'aw ka jɛmukan mandi de lajɛ min bɛ wele nanzarakan na jeunesse développement bi an ye wele bila an sifiɲɔgɔn dɔ ma ni o ye Yusuf Tapo ye bozokaw ka nangamaden bozokaw ka n t'a dɔn b'a fɔ cogo min na ala de ka ɲi dɔrɔn ala de ka ɲi i kɛra sababu ye bozokan a dɔnna kosɛbɛ ne yɛrɛ tɛ bozokan dɔnnen don kami ne tɛ nka bozokan i ye ba don a la quoi n b'a fɛ k'o de f'i ɲɛna voilà justement donc an b'a ɲini Adama Saliya Kulibali fɛ an ka nɔbila filanan ni o ye fɛn min ye la paix ka n bolo di ɲɔgɔn ma i y'o fana da ko maliden bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to gɛlɛya min b'an kan o bɛ se ka bɔ an kan cogo min na an bɛ ka kɛ ba kelen an bɛ ka kɛ fa kelen an b'o nɔbila duman in na mais juste après an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ. Maliba ina benna Mali yanyu ya Maliba ina wanawasi Mali Ba Mali Maliba ina benna Mali yanyu ya Maliba ina wanawasi Ba Mali manya maati sabali mogabi sabando laibi toto Ba Mali Maliba ina benna Mali yanyu ya Maliba ina wanawasi Mali Mali de fle Sudan Mali de fle Doni dugu Mali ngo Mali de fle Silamaya dugu ngo Mali de fle Ambe mbake uga Mali de fle Mali dugu kolo bele bele nga Mali de dugu ya jamana inti yambolo Mali nyamoga ngo Mali de enchi Mali doni ba ugo Mali de enchi Akwa de umbe burusu kono ukasana uchiana kela ni sababu Akwa de umbe burusu kono ukamono uchiana kela ni sababu Akwa de umbe burusu kono ukajago uchiana kela ni sababu Akwa de umbe burusu kono baga mara uchiana kela ni sababu Akwa de umbe burusu kono uni uchiana kela ni sababu manya ma ati sabali ma bi wari soro mama atora Ba Mali Maliba ina benna Mali yanyu ya Maliba ina wanawasi Mali kungadi fala Mali ngo Mali kungadi yera da kuma nga Mali la folo dambe kuma nga Mali la folo
malide kono u hakilu bi tubabu bolo malide jugu bi malibai ngono ngu hakilu bi arabu bolo e mali jamana dumamba ngamali jaju ya jamana nyamana waso e mfaso malide tisa ka tubabu bilenye malide tisa ka arabu bilenye arabu de unu dambe do dunuya tubabu de unu dambe do dunuya farafin de unu dambe do dunuya e mali du kolo bele bele ngamali de du ya jamana intiambolo e mfaso ina du mali makari du palma ya du e mali nako mumbila ina du nako mumbila makari du nako mumbila ya fadugu nako mumbila chafari ya dugu nako mumbila dambe dugu nako mumbila siya beda do na maliko kumana ba mali mumbila nako mumbila Maliba, c'est ça la paix. Merci beaucoup. Et nous avons nobla demandé flana ni oui la paix. Amsega bechego mina ka don dakele fe ka bo dakele fe nobla mini adara Youssouf Tapou fait moptika dendo bozoga dendo aller de ban en bolo koranga plateau kambi anga invité spécial aywa nous Togo et nous Youssouf Tapou Togo Tapou abetekele ya Kelen tede Togo edem sen jamde kananga émission tien n'est-ce pas? D'accord. Il pourra que douli binda sisa la paix. Mbado fana kuye fendo di kamalien dembe chou benkan. Mbado o fana i ka jamana kadi kojugu nya jate mine. Parce que mbado ka fika dunguli famba bebe talike société ko de kan. Bibi na ambero yuman bi mopti ka denw fe no kerengenya la bemala min kun be no shian nyon che flaw dogono buzu be de kun simbala maro dunguli dakumba yi min ba to herab se ga sigi lafiya be se ga sigi to gomna wolu nyon che yala ibe mun fo ali bi ambalma min be no ande dogono min be no ani ambalma buzu min fana be no min ba to bem se ga sabati halibi kuma ka gele aka gele ni kuma na doron beba ka tatatala beba famiya na ka hakilna akadi nyere en tant que yemalde atoyi ka ke ifako shinwa atoyi ka ke ifako shinwa ikanyene ke ikana chene ke ambe malion nte esiye don ngane somono dende itene shado nta don tienre la esiye me beaucoup misia je crois que maligo ni be shia ku ni na don i kana shia fo sinon obe wolu mali ne ko morna ko ni malien ni fly ni kai très bien abana il fly ne somono ni kera ifa ko shinmae vraiment ibi janto somono deuna ibi janto dogono deuna ibi janto bozo deuna ibi janto maraka deuna ibi janto bamanan deuna ibi janto bo deuna ibi janto mianga deuna ibi janto senefo deuna ibi janto hali kakolo deuna ube malionde ni jantora ulula ikera ifako shijumae kana to ukatoro kashima ni katoro mase mugo ma jiere la ka koloshi ikatoro masama imatoro kanonaye wallahi alabido inache atete Youssouf Tapou atete mininga okumana anga ke anfo ko shijumae ala kama anga njanto nyogona ambele jelen kanjija anga nyogon deme na nyogon deme akachala fe abenyambulo na nyana faso imbidia ande wallahi atiti moka tardi ina fo anfa ankaramo asay de Chérif Ousmane Madani Haidara alereka wulika jokumba bay odi ben lafia obsega sigito na kana jimone ngono manifu mbisika nyoko me tugumna ni ubiseka kenyon fe tugumina odi alereka wulika jo bay je crois que ibale ka sera kan kosobe amba fu aboraka
baaraba min kɛ nin waati laban na ni o ye mawludi baara ye bɛɛ y'a ye diɲɛ fantan naani bɛɛ y'a ye bibi na ɲinan ta bɛnna ni gɛlɛya dɔw ye nka o bɛɛ n'a ta ansaru y'a yira diɲɛma la k'a fɔ olu tɛ fɛn wɛrɛ kɔ olu bɛ bɛn de kɔ n'i ko ko Hayidara i ko ko bɛn i ko ko Basigi i ko ko bɛn n'a ma ɲɛ k'a fɔ e bɛ o sira kan an bɛ dugawu de k'i ye Ala ka ɲɛfila Ala k'o nɔgɔya hali Ala ka san nɔgɔya hali mun tɛ sɔn u b'a fɔ cogo jumɛn na hadamaden n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i ye baara dɔ sugandi i kɛra baara dɔ fɛ i bɔra jɔn Ala ka ban donc je crois que e bɔra o la parce que baara e tun bɛ baara kɛ ka tɛmɛ ni o ye mɔni ye nka hali bi ma mɔni bila i ye baara wɛrɛ fara i bolo kan ni o ye dɔnkilida ye dɔnkilida in kunba ye jumɛn ye min b'a to ka dɔnkili da diɲɛmaw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o ye kelen ka dɔnkili da i ka communauté ni o ye Mopti yanfan gɛlɛya min fana bɛ yen nɔ ni o gɛlɛya in ye fo ka bɛnw ni ayiwa ɲɔgɔnfɔ ko in olu bɛɛ bɛ se ka bɔ yen a ka kɛ fo ka bɛn a ka kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni o ye gɛlɛya min tun bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ni caman nɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ nka ninnu Yusuf Tapo hali bi e ka wulikajɔ kɔnɔna na i t'a to ne k'e ɲininka fɔlɔ a e yɛrɛ a bɛ komi n'a fɔ i ni nun tɔgɔ in aw ka di dɛ non bon komi n denw don bon kana to k'a tɔgɔ ɲami kana n tɔgɔ la kana an ka émission cɛ n tɛ o ko qualité ninnu fɛ donc Yusuf Tapo voilà an kana nun tɔgɔ fɔ bi ayi kana a tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ kɛrɛfɛ mais Togo dun ka ca dɛ ne m'a fɔ Togo man ca dɛ n ko kana fɔ ne ta de kɛrɛfɛ e kɛlɛtigɛla de d'accord i ka wulikajɔ kɔnɔna na hali bi baarabolo dalen jumɛn b'i bolo don n'a nataw la alhamdulillah baara caman bolo dalen bɛ n bolo ni Alahu Taala sɔnna n bɛ labɛnw na n bɛ kilipu kow la n bɛ studio baaraw la n bɛ ka tournéw fɛnɛ bolo da n bɛ ka sɛbɛnni dɔw fɛnɛ labɛn ni Alahu Taala sɔnna ma don nataw la e bɛna bɔ a kalama inchallah ya Rabbi Ala k'o don jira ma amina i bɔra ka dɔnkili min na la paix n b'a dɔn i ko ko sababu kɛra dɔnkili nana ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra sababu ye k'i labɔ jamana kɔ kan yala dɔnkilida hukumu kɔnɔna na i sen ye jamana jumɛn de sɔrɔ n bɛ Mali kɔnɔ yan de n bɔra siɲɛ kelen ka taa Côte d'Ivoire munumunu n'a ye dɔɔnin ka segin ni Ala ka jɛ an balima maliyɛn minnu bɛ yen olu ka weleli hukumu kɔnɔna na olu de ye n wele n taara ka taa munumunu ye inchallah donc je crois que an balima minnu fana bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔw la n'u b'a fɛ ka Yusuf Tapo lasɔrɔ je crois que an bɛna se ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to u bɛ se k'i lasɔrɔ cogo min na baasi foyi t'a la ni Ala yala ka u b'i lasɔrɔ cogo jumɛn na yala ni fɛnw b'i bolo ni labɛn bɛ maa min bolo jamana wɛrɛw kan kɛra farajɛla wa a kɛra farafinna ye o yala i bɛ se ka lasɔrɔ o la wa n bɛ lasɔrɔ a la a cogoya 12 bɛɛ la o lasɔrɔli o sɔrɔli duman telimanba ye jumɛn ye n bɛ n ka manager wele dɔrɔn i n'a bɛ kuma baasi foyi tɛ d'accord an labɛnnen don a kama ni Ala sɔnna inchallah ni Ala sɔnna an bɛ tila ka nɛgɛjuru sira di maaw ma u bɛ se ka weleli kɛ min na Baasi ayiwa n b'a dɔn k'a fɔ waati bɛ ka boli yɛrɛ de parce que ni émission ka di dɔrɔn i b'a ye émission bɛ bali ka ban de ayiwa hali bi an ni an ka réalisateur ba bɛ to ɲɔgɔn fɛ Adama Seliya Kulibali an bɔra ka la paix de lajɛ an bɛ nɔbila sabanan ni o ye cikan ye cikan a bɛ mun de fɔ a kɔnɔkuma ye jumɛn ye a dara kun jumɛn na an k'a lajɛ juste après an bɛ na Yusuf Tapo b'a ɲɛfɔ an ɲɛna avec Adama Seliya Kulibali on y va. Mbe kusi bembe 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 mbe mali mbe kusi bembe Mbe kusi bembe Mbe kusi bembe mali de mbe wuli labi kanga mali kana chiamboro Mbe kusi bembe Mbe kusi bembe mali cha ube wuli labi kanga mali kana chiamboro mali muso ube wuli labi kanga mali kana chiamboro mali si abe wuli labi
kwanga malinga na chiambolo mali dina be wuli ilabi kwanga malinga na chiambolo o conseil du bibarala mali de unga yafanyogoma kwanga kele imbila jona pereme ministre bibarala mali de unga yafanyogoma kwanga kele imbila jona unafoni ndila ube bibarala kwanga malinga na jense kele atina mali baila jo kele inde bi mali jense anga kele imbila jona mali de ube kaya fanyogoma mbe kuzibe mbe sudamali mbe kuzibe mbe idaje mali de unyi kajikamede mbe kuzibe mali de ube boli boli la sigi yoro foyiti mali de unotu koni sera burukina bi ube fale mbe mali de uno wani sera senegali bi ube fale mbe mali de uno wani sera moritani bi ube fale mbe mali de uno wani sera kodivare bi ube fale mbe mali de uno wani sera la Guinea bi ube fale mbe mali de uno mbe kuzibe mbe mali mbe kuzibe mbe mali de unga faranyoga anga kele imbila jo mo wasitina ba fa fe kana mali jo aunye faunda mainga ya fanyoga ma au hajo mina ale sanaka yara bambola ya au ga kele imbila jo baga mara yara bambola ya au ga kele imbila jo moniga yara bambola ya au ga kele imbila jo mali de umbe ka faranyo anga foto intona bomba de chafari ndu maliba ponya du maliba nyoga kangu du maliba balma ya du maliba sinengu ya du maliba teri ya du maliba ya tigi ya du maliba nanga du ke maliba mbe kuzibe mbe kuzibe Ça, c'était plutôt un titre dédié à la paix. Donc, nous la paix ni oye foka bem siga ben chugo mina malden benignon che ni ala sonama Youssouf Tapou je sais que Djemkan balaka boli kosobe nga justement la paix aya anye fo doni émission konnana nga est-ce que bibina Youssouf Tapou eni ibaranyon tobe chugo jumena donc la saraka yala be chugo jumena ina fo baranyon jumew baranyon ina fo dungala taw awo aw chebe tugo jumena parce que nta don ebe ka zigri di dawa ibi ka iga dungli tro ibi ka dungli fosa jumene ke ne artiste de ne tout terrain de ni nana min be drum bada ibe zigri da bada ibe musique moderne da mbake. D'accord. Les musiques de la société, Ibo Fanada. Et les musiques du terroir aussi, Ibo Fanada. Non, chapeau. Donc, vous êtes polyvalent, en quelque sorte. Donc, chapeau à vous. Mais donc là, c'est là quand il y a une tobe chuko du mena donc la tobe. Et bien, on a donc les menda la chuko na mi fait ma toka que chuko mena ne donc la tobe tende. Au bébé nous. Pio. Mais Imbado ega dongoli c'est plutôt concentré sur la religion, société bala, religion bala. Mais est-ce que Zigida ou Konana, parce que Maro Yo Fanada, est-ce que ni de la bataille dont il y a ou bien une double collaboration, il a faut Zigidi solo ou bien on a un chama? Voilà, il y a un Zigidi solo. Ambeta. Ça dit quand il mérite donc de la foi la malikono, quand on y est donc de la bade, connaît ne atita, até. Mba bele jelen bonya mbita bele jelen fo mba beka do nyini mba bele jelen ka deme nyini. D'accord, très bien. Mais neni mi fitrin ke oye général Balodi. Balodi. Ah oh. Oui.
Nenale Il a été une fois ici. Très bien. On a un plateau quand même. Ah, oh. On va fou là. Oh, nenale featuring. D'accord. Nala gagne. Mais ni engini ko donglida yɛrɛ kɔrɔ ye mun est-ce que donglida kunba maaw donglida ti mais yɛrɛ fɛ donglida bɛ se ka kɛ sababu ye ka mun ɲɛ donglida yɛrɛ ni n ko n k'a f'i ye donglida bɛ min ɲɛ yɛrɛ i bɛ sɔn k'a fɔ ko ne ye fatɔ ye dɔnkili bɛ fɛn belebeleba de ɲɛ mais dɔnkili lankolonda in dɛ o de tɛ nafa tɛ o de la mais e bɛ mun de fɔ o tigilamɔgɔw ye bibi na n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ dɔnkili da hali n'i m'a da ala sira kan nka a da maninfinw bɛ se ka leçon sɔrɔ min na ka faamuyali sɔrɔ min na ka kalan sɔrɔ min na n'i ye dɔnkili da dɔrɔn i jilaja ni don min na parce que i tɛ se ka i si bɛ kɛ dɔnkilida la ni don min na n'i bɔra dɔnkilida la n'i dɛsɛra don min na n'i kɔrɔla don min na i tɛ fɛ ka dɔnkili min lamɛn min lamɛnni b'i maloya kana sɔn k'a dabila d'accord i b'i hakili to yɔrɔ nin na k'a dɔn don dɔ bɛ bi kɔfɛ don dɔ de tɛmɛna bi sera don dɔ bɛ bi kɔfɛ fana dɔnkili min bi kɔfɛ a lamɛnni b'i maloya ala kama kana sɔn k'a dabi donc Youssouf Topo rapidement Youssouf Topo an bɛ dɔnkili dɔ lamɛn dɔnkili tɛ fɔlɔ nka an b'i ka acapella dɔ lamɛn i k'i kan bila rapidement jɛmukan kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka nɔbila wɛrɛ k'a la ka sɔrɔ ka jɛmukan datugu rapidement i y'a ye dɛ i bɛ se ka mun de fɔ i ka acapella dumuni Cherif la jeunesse émission tɔgɔ la Haidara tɔgɔ la en direct ici n bɛ ala fo k'a barikada masa ala hinɛ emojikaw la ala ngomojikaw ɲanina yarama ni hinɛ n fasodenw na i ma dɔn mojikaw ɲanina masa ala hinɛ n fasodenw na ala ngomojikaw ɲanina foyi foyi ɲuman ti kaw nka sigida la bi i ma dɔn mojikaw ɲanina sɛnɛ ɲuman ti kaw nka sigida in na i ma dɔn mojikaw tɔɔrɔ la hali mɔni ɲuman ti kaw nka sigida la bi i ma dɔn mojikaw tɔɔrɔ la taga segi ɲuman ti kaw nka sigida in na i ma dɔn mojikaw ɲanina yala ti boyine n fasodenw na i ma dɔn mojikaw ɲanina ni ye miiri mɔti kunulomana wala i ne ɲɛji b'i suru ala ni ye mɔti i ta jo ye ya bani ngi ka duwa kɛ mojikaw ye mojikaw tɔɔrɔ ya bani a tulo b'i la zami yu a tulo b'i la Haidara a tulo b'i la ni ala sɔnna ma donc juste après on va enchaîner avec le troisième, je crois que le troisième, sinon le quatrième titre, avec un élément intitulé Farota Amboulame, juste après. Amignon sur le plateau, Kakasoroka, Kambe Dagnon, tout de suite. Alasko record, musique. Bimogo mani. Mamadu yo, Farota yo. Mamadu yo, nana boy Farota iniche. Mogomani, ngesi anamwanye bimogomani, bimogomani, manifu kumada bimogomani, bimogomani, ngesi anamwanye bimogwatiso, bimogomani, jala subebebe bimogoyala, ijanto mogola momodu farota mogomani. Mamadu yo, Farota yo. Mamadu yo, nana boy Farota iniche. Ko alakani, nyesindi alatogola alakani. Ko alakani, sani lugudam masa ikani. Gisoni ga kiraka, alakira Muhammadu ko kirakani. Ko
ko kira kanyi masa Allah kan daga kira kanyi Mamadu yo nena rembe berala anga Mamadu fe Mamadu yo uwa seri faro ta Mamadu fe Mamadu yo sama mana wolo de Mamadu kodo Mamadu kodo Maimuna wolo de Mamadu kodo Mamadu kodo Nuga wolo de Mamadu kodo Mamadu kodo Yusuf iteme baga Mamadu kodo Merci beaucoup Alibi aw minu bora ka so Chérif la Jawranna aw ma fili fiyo abala ka ko jemkan mandi de flé mimbe wole nanzara kana jeunesse développement na dabora mali chifna ko bela jeli kama aw de fo sibiro sibiri kene mimbe sigi a kene dabora mali chifna ko bela jelende justement ikera dongli dalaye ikera bulula barakela ikera kenre barakela ikera mama yi na mani chifna kay ni an wole Anibé Djeka Barake 63 00 12 95 63 00 12 95 donc Alibi Amoraki Zigani Youssouf Tapo de Vignon fait Mupti Kwa Dangele Numbuzo Kwa Dangele justement Abekele Nigoko Bozo Ikoko Somono Nigoko Somono Iko Bozo Amoraka Nobladuma Minaja 100 Ipseka Mounefo Dakunya Klina rapidement donc oui Mounefo Alhamdulillah ni jatige ke mbalema ke do nteri ke do nkoro ke do Mamadou Farouta mo folo mi ndeme ni million e ngabara nkono ale Mamadou do d'accord ako ale shi akadai afana e bozoi do nunkado ako shi akadai ni barake bara nyumanke adiarai aboyanama ayin son million koli ka nyogon ka chama karsa hon barake barake doro kana ke fugare ni ma barake ni ma ke fugare ni ye barake ka ba wala ne fena be am bi de ma fo ngani na kili laban donc aya dalakan dima abana peo ama a dalakan mfani ma ya bato abana no fe kata de su anitli dia erni mako jorala Mamadou Farouta Allah beneno ndemenika ala kasara amina ya rabbi aye nafulu mimbo aboraro minala ka et le polente quoi ayi kana foni make barakela ni kera barakela en tant que ye barakela ye denke ndusuguntigi de Mamadou bi deme awo changumbe barakela wi ni kera fugarde sa ame yusu tafu andumbe barakela wi na en tant que nabi ka barake wallahi billahi Mamadou bi deme billahi D'accord, peut-être qu'il y aura l'occasion de suivre cette émission. Peut-être que l'émission est là. Et Néala Sonama, Mbadoga Fo, Mekuma de la Sonon Machamae Manaka, justement, Ambafu, avec un Baranyuma Meka Nishi, Mami Ulika Jola, ou Kabara Konana, Ambafu, Arekatimi Andia Okumuna, Ambafu, Kosobe, et Oridu, Nabi Kumwatimina, Akei Manawi, Minu Makobala, Adi Uma. Donc, allez au Hakilna sur Amba Fou dans tes folies, Mina, l'Académie Halibi. Je crois que Amba la 45, si Djemkan, Banroma, Youssouf Tapo, Maroka Foni, Tinakanga Djemkan, Labani, Alanikera Djerana. Inch'Allah. Et Bibina, Yala Ipsika Fouana, un Gelaufo, Ye Hera Jumen sur Dongli Dala, Kabni Idon Watini, Anafukana Sebima, Ni Otimina, Amiklaka, Kambe Danyoyi, quand Anflebo Bela Jelefou. Alhamdulillah rabbil alamin ni here be soro here be tiga soro de bonne ko ni here be soro tigodi mfaso be keram fe oui ko bay bele bay ko bay nin kan min soro abe mfaso de ne bol tiente ya do lu keram fe kaba mo be desa ka munde ke ikanu baga ateu abana nim mo go jora mo na maliko no bisafi ya mo ko mbe nyafana ni Allah taala sonna kana sigala bozo auté Haydara ben fait certifié blali jalo ben fait nyorombuye ben fait la sanakane ben fait mbisira munde ay shiranati ate
N ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ alhamdulillah rabbil alamin. Tiɲɛ yɛrɛ la ni maba ninnu kɛr'i fɛ dɔrɔn i da ka sunɔgɔ. I da ka sunɔgɔ. A banna. Je crois que a tɛ tɛmɛ o kan Youssouf Tabo maaw ye jabarani na ka caya nka nin y'i siɲɛ fɔlɔ ye ka na an ka jɛmukan kɔnɔ ni o ye jeunesse développement ye. Siga t'a la. Nka ni e yɛrɛ ɲininkara bi ko jɛmukan in i bɛ se ka mun de fɔ ni jɛmukan in nafa kan jeunesse développement n'a dabɔra sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kama k'u dɛmɛ k'u lakodɔn. Ni a dabɔra sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kama k'u dɛmɛ k'u lakodɔn a nafa tɛ fɔ ka ban. N'i ye dɔ fɔ ka dɔ to dɔrɔn i ye nin dungo de fɔ n'o tɛ a nafa tɛ fɔ ka ban n'a kɛra a ɲɛ kan dɛ. N'a kɛra a ɲɛ kan i i n'a n'a fɔ fɔ a kana kɛ i n'a fɔ n bɛ dɔ de dɛmɛ walima n bɛ dɔ de ɲini walima n bɛ k'a kɛ i ka intérêt kan ka a kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan o kɔni tɛ ɲɛ dɛ a tɛ laban. Ni an bɛ baara kɛ walayi ala baara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan i kurulen tɛ n kurulen tɛ e ala sa. Nka i b'a dɔn n'i ye jateminɛ baara in bɛ ka kɛ ka ɲɛ sabula e tɛ ne dɔn ne t'e dɔn nka ne ye wele ka na plateau kan est-ce que ne ye ɲininka i bɛ mun de fɔ o ɲɛ kan en réalité ne tun t'i dɔn mɔgɔ de y'i ka numéro di yan n ko n y'i wele. Tiɲɛ don. Bon baara kɔni n'a fɔra k'a fɔ k'an bɛ ka k'a ɲɛ ma je crois que o y'o dɔ ye. Ne ni e ta kɔni kɛra a ɲɛ kan i b'a dɔn ne fɛnɛ i ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la. Ma gɛlɛya foyi. N ye heure min fɔ i ye ko a bɛ daminɛ heure min na n nana n'o kun. I nana bɛn ni heure ye. N ma i tɔɔrɔ n b'i lajaba i ma n tɔɔrɔ i ma n lajaba an ka taa ten i bɛna a nafa ye. Yarabi ala k'u nafa d'an bɛɛ lajɛlen. Amina amina amina. Merci beaucoup. Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Très bien, je crois que an bɛ jɛmukan datugu ni nɔbila laban ye nka kuma laban jumɛn bolo folikan ani maa minnu bɛ k'an filɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara bɛɛ lajɛlen ma Kɔnakaw an b'u fana fo sabula n yɛrɛ taara fo Kɔna n bɛ Kɔnakaw fo u ka kanu na u caman ye ansaru ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka jɛmukan datugu ni jumɛn ye Kayi k'a daminɛ Kayi fo Kidal an b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ foli d'i ma. Ne yɛrɛ bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i ye Kɔnaka minnu fɔ sisan ne yɛrɛ ka cɛ belebeleba dɔ bɛ Kɔna ko Sori Tarawele. Kɔnakaw ka Sori Tarawele. Ale fana ye maa ba dɔ ye. A to dɛ. A fana ka girin. A ma ɲi. Sori ye n dɛmɛ n ka baara la a ko n ma ko yan'a ka saya don cɛ ni n mako jɔra dɛmɛ o dɛmɛ na n ka s'a fɛ yen n kana siran n kana hami. A bɛ n'a fɔ Youssouf Tabo yɛrɛ ka étage jɔra ka ban sa. Ne y'o de fɔ o de kosɔn n ko ma n ko ne ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ. Non i ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ. Ne ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ. O banna pewu nka an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ k'i ye mobili 2-3 sɔrɔ yɔrɔ dɔw la est-ce que. N ye mobili 1 de sɔrɔ. Awɔ n ye mobili 1 de sɔrɔ a tigi y'a di yan ko n kana a tɔgɔ fɔ. Awɔ. Ale y'a kɛ ala kama n ka d'a ye a bɛ n dɛmɛ n ka baara la. Donc mɔgɔw bɛ ka min fɔ ko 2-3 o tɛ 1 de. Tiɲɛ tɛ mobili 1 de bɛ n bolo. Arafukati 1 a faamuna. Ala ka barika don a tigi la. Amina. Folikan laban a banna. N bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba n dɛmɛbagaw n ka baara kɔnɔna na n b'u fo u ni timinandiya kɛrɛnkɛrɛnyala Burama Zigiri Burama. D'accord. Depuis foyi tɛ yen fo bi a bɛ n nɔfɛ ale de sigilen filɛ nin ye tan. Ale de y'i ka mana. A tɛ n ka manaje ye. Ale de n ka kalanden don. N'an ye jabarani na. A bɛ n nɔfɛ waati bɛɛ su ani tile ni n bɛnna a bɛ bɛn ni n wulila a bɛ wuli ni n dara a bɛ da ni n kɔngɔna a bɛ kɔngɔ ni n fara a bɛ fa. I bɛ se k'i gɛrɛ walasa caméra k'i cogo min na. Voilà. D'accord je crois que an b'i fo. Taa kɛrɛfɛ. Voilà. Merci beaucoup. An b'i fo ala ka dɛmɛ kɛ hali bi. Merci beaucoup. N bɛ n ka manager fo Papa Konta. Depuis n tɛgɛ donna a tɛgɛ kana se bi ma alhamdulillah kow bɛ ka yɛlɛ dɔrɔn an bɛ ka taa ɲɛfɛ ni Alahu taala sɔnna ma. Très bien. Nɛgɛjuru sira b'i bolo ni an bɛ se k'o di an limanaw ma. An bɛ se. I bɛ se k'o fɔ. 79 35 82 06. Awɔ. Très bien. N'aw minnu mako bɛ Youssouf Tabo la kala sɔrɔ n'aw ye nin kɔnkɔn je crois que aw n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma. Merci beaucoup Youssouf Tabo. A diyara n ye kojugu. N nana n ka jɛmukan kɔnɔ a diyara n ye. K'a di Ala ye. Yarabi ni Ala sɔnna ma don dɔ nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ni Ala jara n'a ye. A diyara n ye. Jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. An bɛ Seko ni Dongo tigilama bɛɛ lajɛlen fo an b'a minisiri soba yɛrɛ fo an bɛ foli belebeleba di an fa an karamɔgɔ ma Aseyidi Sherifu Sumani Madani Hayidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bangoni Jɛgɛnɛbugu la k'a fɔ ko Ala ye ɲina mawuludu yira n na cogo min na Ala ka san wɛrɛ ta yira n na ten hɛrɛ ni baden na ani kɛnɛya kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra ɲinɛ san wɛrɛ Ala ka caman fara o kan hali bi an bɛ Sirifila Jabarani filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ani Sirifila ɲɛmaa bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka directeur général ba
ni o ye Ousmane Sogore fo Bangoni na an bɛ fɛn min ye an ka réalisateur baw u ka ɲɛmaaba Mohamed Keita ani fɛn min ye Adama Saliya Kulibali fo ka taa se Jafar Diabaté ma Mariam Sangare an b'u bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup madame Traoré j'allais dire an b'aw fo dante foli min na aw kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ jɛmukan da tuguni nɔbila laban ye ni o ye lafiya merci beaucoup Youssouf. Sirifila ne bɛ taa bɔ sirifiw ɲɛ sirifila n ko sirifiw saniyara. Merci beaucoup, à très bientôt. Lafiya, Allah lafiya, mali iden lafiya. Lafiya, Allah lafiya, ni ga da madata maliti lafiya. Lafiya, Allah lafiya, baby kullu de la kuma lafiya. Koram kama uko kuma lafiya, kilabi ma uko kuma lafiya, bayan fama uko kuma lafiya, kaya gama uko kuma lafiya. Sana kala uko kuma lafiya, moni kala uko kuma lafiya, jango kala uko kuma lafiya, baga marala uko kuma lafiya. Lafiya, Allah lafiya, ni kada madate malite lafiya. Malideu, nau ena lamen kalena alala, baby lafiya. Malideu na kaunga lafiya, fanga sonyo ganye, malinga lafiya.